Ma da la. Ko fa ka na ni woro de fa ka ne furu diyagoya ne fana kama. Sa e ka na fɔlɔ. O ko sera fo ye fo ka na se sisan de ma e bɛna fɔ ne ɲɛna ko ko k'a k'i furu wa? Est-ce que a kunkolo ka kɛnɛ? Ne ma se ka ne ko ma se ka foyi faamu la bɔ n taara dɔgɔnin kama. O dɔgɔnin k'i teliya ka woro bɔ ka ne furu k'a ladon. Ne teri de don. E teri de don. Awɔ. Bon a bɔra. Ɔ n'a nana. Awɔ. I b'a fɔ. K'a terimuso fɔra a kɔ yan. Ayi n y'a mɛn. Awɔ. N'a nana n bɛ ci f'a ye. Problème foyi t'a la. Awɔ. N t'a dɔn. Olu terimuso de don. Awɔ. Ne. Awɔ. Ne dun filɛ teri tɛ ne la dugu kɔnɔ yan dɛ. Ee. Awɔ. Teri t'i la dugu kɔnɔ yan. A dun fɔra i kɔ yan nɔ dɛ. A bɛ se ka kɛ. Aa a kɛlen don ne ko a muso nin ma mara han. Awɔ dɛ. Kalifa e bɛ yan mɛnɛ de. Awɔ Kadi. Ça va? Ça va. Ko bɛ cogo di? Bébé jɔ tan ne mago ba de bila. E jɔ sa. Mɔgɔ mun de kɛ n na bi? Ne yɛrɛ t'a dɔn nin ma ka ne wele fɛn min na. Mɔgɔ min ka tan t'i bolo e b'a fɔ yala fɔlɔ. N'a daminɛ bɛ daminɛ de. E foyi tɛ ɲɛ. Ne ka kule la. I ko jeli. Kan jumɛn b'i da? Non, ka foyi tɛ. Mais n tɛgɛ minɛ kɛ. Ko ka ɲi. Ko kɔni ka ɲi. Ɔ o ka di? A ka di kɛ. Ne mago ba de b'i la. Ne yɛrɛ e dɔrɔn ne ja sera ka tigɛ pewu. Ifa e bɛ yan mɛnɛ. Awɔ ne nana a mɛnna. Ne yɛrɛ nana musokɔrɔba kɔnɔ ma k'a ye ci. Awɔ ne n'a yɛrɛ kun sigilen bɛ kuma la sisan a wulila ka don so kɔnɔ. Ko n'i nana k'i ka dumuni nama ne ka dumuni kɛ. Awɔ. Awɔ. Ne y'o kalifa mun na e tɛ sɔn e ni ne ka fɛɛrɛ ka baro kɛ. A ka di ne to ka fɛɛrɛ ka baro kɛ dɛ. Kosɛbɛ. Ok n ma hakili to a la. Taa yɛrɛ t'i bolo yɛrɛ i ni ne ka fɛɛrɛ ka baro kɛ. N'i donna dɔrɔn i bɛ bɔ n'i donna i bɛ bɔ. Mun na? E cogo di tan? Cɛ i yɛrɛ parilen don bi dɛ. I b'a kɔnɔ yɛrɛ de. Ok. O ma ne ɲɛnafin t'e la. Ee ayi non ɲɛnafin tɛ n na. Ɲɛnafin. Kuma banna. Ee ɲɛnafin tɛ n na fɔlɔ dɛ. Ne kuturu. Ee ayi non ɲɛnafin tɛ n na. Mais mun na? Ah bon. N'i y'a jateminɛ komi ko de ka ca quoi ko kelen tɛ sen na. Est ce que e bɛ ne fɛ bilen dɛ? Ee cogo di tan? Parce que e kɛcogo nin ne ma foyi faamu ko ko de tɛ muso wɛrɛ ko la. Alors i b'a kalama bon fɛn sugu nin man di ne ye quoi. E yɛrɛ b'a kalama musokɔrɔba bɛ yan n'a bɔra a kalama k'e bɛ fɛn sugu kɛ a man di a tɛna diya ye quoi. E b'a dɔn a tɛna bɔ a kalama. Ayi sa musokɔrɔba ɲɛna ne ma trop i m'a faamuya. Ne bɛ fɛ su in na an ka sortie dɔ de kɛ. I sortie? O fɛn sugu man di ne b'a kalama n'i ka musokɔrɔba nana bɔ o kalama o bɛ kɛ kɛlɛ ni fɛnw ye. Ma tɛ bɔ a kalama sa hali ni wari t'i bolo ne yɛrɛ ye wari minɛ ma la ka ji ni fɛnw san ka d'i ma n bɛ sortie kɛ. A jateminɛ sa Kalifa. O tɛ problème ye komi su ma ko fɔlɔ. Awɔ. A tɔ ni su kora. N b'a jateminɛ a ma. Taa dumuni ta ka di yan n bɛna dumuni kɛ. E Kalifa a confirmer sa. Ok problème t'a la n y'a mɛn n b'a hakili to a la. Awɔ. Awɔ. O bɛ diya n ye dɛ. Awɔ taa dumuni ta ka na n bɛna dumuni kɛ. Awɔ. Ayi n tɛ muso kura ko la. E tɛ ka taa di ne ma bilen yɛrɛ mun bɛ yen nɔ? Ɔ cogo di tan? E mais e bɛ k'i tila tila cogo di tan mun bɛ yen? N tɛ den kura ye gɔyɛ la. I jɔ ne bɛ taa nin kama f'u ka so ni ne ma nin nɛgɛ nin ko in taara ka ne bolo dan dɛ ne bɛna t'u ka so kɔrɔ. Cɛ fo ka ne ja tigɛ. Ko musokɔrɔba kun bɔra ka ne ni sigilen to tan ni ne ma yɛlɛ kɔlɔsi a bɛ kɛ lebu ye. Muso jarabi min yɛrɛ bɛ ka na ne la cogo min na nin ne bɛ taa nin ko in ɲɛɲini ni ne ma nin ɲɛɲini ne bɛ lebu. Nin ko in ɲɛɲini. Kalifa. Cɛ, e bɛ dugu in kɔnɔ. Ça va? Ça va? Ça va. Ko bɛ cogo di? A tɛ cogo la. Awɔ. A bɛɛ kan. A ka fisa walayi. Ne ko e bɛ du jumɛn de kɔnɔ sisan? An so. N'i kari minɛ dɔrɔn, n'i taara n'i tɛmɛna so fɔlɔ so filanan, sabanan porte rouge ye an ka so ye. Aa, a kɛra faama ye dɛ. A kɛra faama ye. Ne ko ne terimuso dɔ min wele. I terimuso dɔ? La kɛ. La la. Awɔ, parce que a kun y'a fɔ ko ne ka i ka numéro d'ale ma quoi. I m'a ye? Bon, ne kɔni ye numéro d'a ma, n taara a ye min kɔni fɔ. A ye wele. N bi don dɔ la muso dɔ ye dɔ bila k'a ɲini. Ko n ka taa k'a ka kuran bannen don, ko n ka taa ka kuran dilan. Mais n taara ko dɔ y'a dilan. Après a ko n ma tuguni ko kuran dilan ko tɛ. Ko a mago kun bɛ ne la. An ye kuma kɛ, a ko k'ale yɛrɛ jarabilen don ne la. Ko ne yɛrɛ ka ko ka d'a ye, k'a jarabilen don ne la. Ne ko ne y'a yira a la k'a fɔ fɛn tɛ ne bolo, ne fɛn tɛ ne bolo, foyi tɛ ne bolo. Ko ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ de bolo ɲama la. Dɔ de ɲana ne ma. Non, ko ta ko tɛ foyi ye. Ko ne mana fɔ fɛn fɛn k'ale b'o kɛ ne ye. An dun filɛ yɔrɔ min na bi bi in na. Muso ko ninnu tɛ ne ka, olu tɛ ne ka problème na quoi. I ma ye, la in yɛrɛ de man ne, ne t'a fɛ quoi. Ka sɔrɔ la n'o ye mɔgɔ ɲɛnamaba. I ma ye. Wari b'a fa kun, wari b'a ba kun, bon wari bɛ la yɛrɛ kun. La tilala ka na sɔɔni a bɛna baara daminɛ. Ne kɔni bolo kɔni terikɛ, n'i sera ka sɔrɔ la la a bɛ diya ne yɛrɛ parce que a bɛ a o yɛrɛ sen fɛ yɛrɛ i ka baara bɛna a bɛna yiriwa quoi. La in fɛnɛ ye ko dɔ kɛ, a ma diya ne ye. Parce que ne bɛ muso min fɛ du kɔnɔ, la in taara o fɛ ka taa kuma sugu bɛɛ fɔ o ma. O muso de ɲɛna ne ma ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ ne ye. La in y'a ka ko bɛɛ goya ne ye. Ka sɔrɔ la in dun ye mɔgɔ ɲɛnɛmanba ye. La tɛ fantan ye. La ba o ye waritigi de ye. La fa o ye waritigi de ye. Bon, la yɛrɛ tɛ fantan mɔgɔ ye. La filɛ, la tilala kalan na, a tɔ ka baara daminɛ yɛrɛ. Bon, sɔnni a ka baara bɛna daminɛ. Bon, ne kɔni bolo n'i sɔnna la la a ka ɲi dɛ. A bɛna se ka a bɛ parce que a bɛna jɛgɛta kura san ka d'i ma. La ye mɔgɔ ɲɛnɛmanba. N'i ka kuma mɛn, n bɛ taa n bɛ réfléchir. Komi e ka mɔgɔ sɛbɛba ye, n b'a jateminɛ. N taara n'a kɛra cogo min na, n'an ye ɲɔgɔn ye min ci jaabi d'i ma. O bɛ diya n ye dɛ. I y'a mɛn, problème foyi t'a la. Ok, an b'a kɛ ten. Donc k'an bɛn. Awɔ, k'an bɛn. Nin fɛnɛ k'a fɔ k'a bɛ n'i ban la la. Ne ni bana la la, ne ka malo tɛ na. Nin ne nin ma sɔn la la kɔni, o ye ne ka ko de gɛnsen ye. Subahanallahi. A kuma banna quoi, a tɛ tɛmɛ Ala ta kan. N bɛna fɔ kamelennin ɲɛna k'a ka sɔn la la quoi. An balimaw, aw salamu aleykum. Fo yan fɔ sigiyɔrɔ la, aw ka karamɔgɔkɛ de don Seku Keyita ka bɔ Selenge Dalaba la. A ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun. Bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ. Ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma. Dan tɛ foli min na, aw minnu bɛ yen ni haminako gɛlɛn de bɛ aw la, haminako fan o fan, aw minnu ta ye furuko ye, aw minnu ta ye denko ye, aw minnu ta ye garijɛgɛko ye, aw minnu ta ye nafoloko ye, aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ, a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ Selenge dugukolo sanfɛ, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ. Yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabu so 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la. Aw minnu bɛ yen n'aw bɛ wuli ka n sɛgɛrɛ, n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔ aw ma cogo min. Aw minnu bɛ yen n'aw b'aw sigiyɔrɔ la, yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la. Aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ, aw ka wele a ka nimoro la. N b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na. Kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛ na, jɔrɔnanko o jɔrɔnanko n'o de bɛ aw la, cɛ ani muso, aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, aw ka écran dugumana lajɛ, aw ka n wele n ka nɛgɛjuru sira la. An bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la, ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ, k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye. Hali bi ka foli di n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma, dan tɛ foli min na. An b'a fɔ aw salamu aleykum rahmatulahi taala wa barakatuh.